kunungo anda tura kumana kuma min bɛ tali kɛ minisuma musaka min bɛ ale wɔ k'o di ni taafan ni nafama ye a la falaye diɲɛ ye misali de ye diɲɛ ye baroso de ye diɲɛ ye kalanso de ye maa min o mɔgɔ ni ɲinɛna i jujɔn kɔ i labanko bɛ kɛ kamanagan ye an filɛ ka kaso kelen min fɔ nin ye falaye kaso tɛ anw ka kan si la kaso ye kan ye min bɔra jamana wɛrɛ ka na sabula anw ka sigi la an ka sigidaw la an ka tabiyaw la an ka kow kɛcogo la n'i tun ye kolankolon kɛ falaye dugu tɛ jɛ k'i sɔrɔ dugu kɔnɔ fɛn fila don soit i ye juru de i kan na k'i yɛrɛ fa walima i ye dugu bila a kɛra ko sugu sugu ye so marayɔrɔ tun tɛ anw bolo nka bi ka n'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ kɔnɔ n'olu nana k'u bɛna anw dɛmɛ k'u bɛna anw bɔ degun na k'olu ka na baara kɛ olu fana bɛna ka na tɔnjɛkulu ɲini ka na fasodenw ka tɔnjɛkulu ɲini musow ka tɔnjɛkulu ɲini denmisɛnw ka tɔnjɛkulu ɲini k'u bɛ musaka kalifa olu la olu ka baara kɛ o wari ka taa sanfɛ wa ka taa duguma wa ɲɛɲini ma k'a la k'a dɔn bi min ye Alexis Kalanbiri ye ale ye fasilikɛ baara in kan minisuma k'ale to an fɛ yan ale tun ye musaka dɔ bɔ k'a di n'o bɛ taa se dolari wari miliyɔn 1 ma ko k'a di musow ma k'u ka baara kɛ baara in lakɔlɔsili yɛrɛ caman kɛra Gawokaw fɛ yen san 2022 fan a yirala sa k'a fɔ ko min ye musaka ye n'a bɔra k'a di ko musow ka bulon min bɛ musow ani denmisɛnninw k'olu bɛrɛbɛn kosɛbɛ yaasa kalata min bɛɛ lajɛlen sen bɛna na y'o la furancɛla fanga kuncɛli la u sen ka don o la san 2022 kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko kabine ESN kabine ESN maaw olu kɔni y'a yira sa ko waati min na fɛn nana f'ulu ye a fɔra k'ulu ka miiriya in sigi sen kan k'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min musaka bɛ se ka don a la wa a bɛ taa Mali marabolo caman na nka olu y'a yira k'a fɔ maa minnu tun bɛ minisuma kɔnɔ a waati u ko olu ma ko a b'a sigi sen kan a b'a anw niyɔrɔ bila a la yaasa ka tila ka ni wari bɔra k'o segin a ma jɛkulu ESN maaw ko olu bal'u ma nka olu balila ka na mun ye sɛbɛn bɔra koyi nka a bɔra ni tɔgɔ wɛrɛ ye tɔgɔ ye jumɛn ye ko musow ka bulon min bɛ se ka musow ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u ye u ka ye kalata la kalata min bɛ sigi sen kan k'a jabala ta k'a di musow ka jɛkulu ma min bɛ musow ka ɲɛtaa ani npogotigiw ka ɲɛtaa ko fɔ Mali kɔnɔna na ni a bɛ fɔ o ma ko association malienne pour la promotion des jeunes filles et de la femme AMPJF o ko dira o de ma k'o ka baara kɛ min ye baara in ye a kun fɔlɔ la n'o y'a sɔrɔ a kun fɔlɔ sa ko k'a tɔgɔ yɛrɛ kɛ muso ni denmisɛnninw ka kɔlɔsiliso bulon ko a nana yɛlɛma ka bɔ o la k'a kɛ nansara tɔgɔ ye vestibule de veille des femmes pour une transition et des élections inclusives wari a kɔni kun sigira sen kan sa ka se ka kɛ ka baara min kɛ ɲininkali de bɛ bi musaka in taara sira jumɛn fɛ n'o y'a sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna na waleya caman bɛ fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu namarako ta na sira fɛ $1 wari o min farala ɲɔgɔn kan bi Alexis Kalanbiri ale ka fasiri la kununko a ye ɲininkali kɛ musaka in a kuma cayara kosɛbɛ sabula kabine d'appui min sigira sen kan n'o ye ESN ye ale ko ale de ye miiriya in ta ka baara in lajɛ k'a b'a sigi sen kan nka a fɔra ale ye a ka musaka di musaka min n'a y'o sɔrɔ kabini janvier kalo san 2021 ale tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan nka ale ye baara min sigi sen kan k'o di minisuma ma o tun ye muso denmisɛnninw ka kɔlɔsili bulon n'o o ye MKDB ye o de nana tunu pewu taama minɛ susumabɔ ka tila k'a yɛlɛma k'a kɛ nanzarakan ye k'a di jɛkulu wɛrɛ ma o jɛkulu ɲɛmaaw fana falaye olu ko sa ko min ye sɛbɛnw ye minisuma ye min ɲini olu fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen da ɲɛnamaya fɛɛrɛ min fɔra olu y'a bɛɛ lajɛlen sangalama min ye minisuma ye ani minisiriso man ka muso ni den ni denbaya kunna ko olu bɛɛ lajɛlen biri fila kɔma la nin ko in na koyi sabula fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ caman nana ye k'a sababuya kɛ musaka bɔ waati selen musolaka ninnu kɔni ta nana kɛ sa don o don olu kɔni a bɛ f'u ɲɛna a ye taa nin kɛ yan fɛ a ye nin kɛ yan fɛ baara tun ye kalo 12 n'o ye san 1 ye k'a sigi sen kan musow olu ka adamadenya n'u ka maanifinya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Mali marabolo minnu bɛ jamana kɔrɔnkan fan fɛ min ye Segu mara ni Moti mara ni Tumutu maraw ye ka taa se Bamakɔ yɛrɛ ma baara in kun kan ka sigi sen kan yɔrɔ 7 de la min ye baara yɛrɛ a kun kan k'o di maa 70 ma dɛmɛjɛkulu kun kan ka sigi sen kan
musolakaw kun kan ka ladɔnniya ɲɛfɔli kun kan ka kɛ musow ye musow yɛrɛ tɔgɔla sariya min sigilen don sen kan n'o ye loi 052 ye o bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ nka muso min bɛ yen ni ale yɛrɛ ta ye association ye Alexis Calamity sera ma k'a ɲininka koyi n'o ye Suwadu Jabate ye AMPJF a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in ye olu de y'a sigi sen kan a laɲini tun ye mun ye musow ka se ka kɛnɛ sɔrɔ ka se ka musaka fana sɔrɔ ka se ka baara in kɛ min ye Suwadu Jabate a ye min fɔ Alexis ye a ko k'olu ka musaka bɔra Canada ani Norvège de yɔrɔ k'a kun sigilen don sen kan yaasa sa lakana ko bɛ se ka sigi Mali kɔnɔna na cogo min na nka min ye baara in yɛrɛ kurubokali dɔ ye n'o kɛra octobre kalo tile 28 san 2021 a nana ye k'a fɔ ko MINUSMA ale de bolo bɛ ko in kɔkɔrɔ o la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira musolakaw tɔgɔ la musaka in baara bɛ se ka kɛ cogo min hali muso ŋana min bɛ yen n'o bɛ MINUSMA kɔnɔna na n'o ye secrétaire général chargé d'Afrique ye ale nalen ya musow ka nin jɛkulu baara in a tanuna kosɛbɛ k'a majamu nka jɔrɔna nana kɛ mun ye wari mun bɔra ko ka baara in kɛ musow tɛgɛ nana ko ka bɔ a la pewu ɲininkali de nana kɛ sa kabini SM ale ko ale kɔni ale dalen don a la ko saya MINUSMA maaw sera ale ma k'a fɔ k'u ka wari di n'u ye wari in bɔ u ka wari dɔ di olu ma a la olu banna o ma a ko k'o daliyaw b'ale bolo wa o daliyaw olu sɔrɔlen tɛ MINUSMA ka fanfɛ sabula MINUSMA yɛrɛ taara maa a bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi dollar wari miliyɔn 1 min bɔra n'a sɛbɛnw bɛ yen n'a sɛgɛsɛgɛliw bɛ yen n'o olu ko bɛ sen na a wari taara min a kɛra ka mun kɛ dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko waati la a kɔni ko tun bɛ bɔ jabaraninw na a tun bɛ sɛbɛn gafew kɔnɔ a kumaw tun bɛ fɔ munumunu salo taara kɛ kilalikaw fɛ yen ka taa kɛ tumutukaw fɛ yen ka kɛ menaka ani tɔnbɔtu nka musow yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko musaka min kun fɔra k'o bɛ di olu ma u bolo ma da o kan min ye muso caman ye wari min kofɔlen filɛ nin ye a wari ma ye a ma don a don sira fɛ wa bi ɲininkali caman Alexis Calamity kɛlen don k'o de kɛ muso jɛkulu olu ko k'olu m'a sɔrɔ min ye denmisɛnnin jɛkulu ye olu ko k'olu m'a sɔrɔ maa minnu tun kan ka baara in kɛ k'a lakɔlɔsili kɛ olu fana ko k'olu m'a sɔrɔ maa caman bɛ yen bi olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in kɛcogo ye sa k'olu ma se ka faamuyali kɛ a la a ko gɛlɛya kojugu u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye musaka in yɛrɛ ye sa ɲininkali de bɛ kɛ bi a sera ka don sira jumɛn fɛ a sera ka kɛ cogo di a musakaw taara min o de la sa ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ko baɲumankɛ tɔn minnu bɛna an fɛ yan baarakɛ jɛkulu minnu bɛna an fɛ yan waleya minnu bɛna sigi an fɛ yan jamana minnu bɛna k'u bɛna an dɛmɛ k'u ka ɲɛfɔli kɛ u ka musakako la wa musaka minnu fana bɛ d'u ma u ka hakɛ bɔ ka bila kɛrɛfɛ ko nin ko n'a ɲɔgɔnnaw olu de b'a to ni nin ko bɛ ni nin waleya ninnu bɛna sigi sen kan gouvernement fɛ wa min ye Alexis Calamity ye a ko in ma ban koyi ko ɲininkali misɛn caman de bɛ yen wari in ale donna sira jumɛn fɛ a kɛra ka mun baara kɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ tun b'a ko kunna k'a baara la wari bɔli bɛɛ kɛlɛ olu bɛɛ lajɛlen tununnen don musaka in a kɛra ka mun yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nɔ sera ka kɛ mun ye sɔrɔko ta na sira fɛ musow ye jɛkulu min sigi n'o o ye musow la kɔlɔsili ka musow la faamuya ka taa kalata la a ye mun ye olu yɛrɛ ye maa jumɛn sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la jaabi jumɛn ni fɛn jumɛn sera ka sɔrɔ a la Alexis ko don nataw la a na sɛgɛsɛgɛli kɛ fala ye ka nin da bɛɛ lajɛlen tulo kan maa bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na n'an bɔra